Fa'alakraba fanye sallallahu alayhi wa sallam akum ma min ka hakɛ ka bon furumuso kan ka tɛmɛ mɔgɔ bɛɛ kan o de ye muso furukɛ ye. O kuma ma min fɛnɛ ka hakɛ ka bon ka tɛmɛ cɛ ma bɛɛ kan cɛw la o de ye cɛ woloba ye. Sabula muso ka aljanna o b'a furu cɛ sen duguma. Cɛ fɛnɛ ka aljanna o b'a woloba sen duguma. O de la Alakira b'a fɔ an ye sallallahu alayhi wa sallam hadisa min ni kabaira tigi b'a lakale. Alakira ko muso min ni ale tugulen do a furu cɛ kɔ gɛlɛya ani nɔgɔya hɛrɛ ani hɛrɛ tana ale tugulen do a furu cɛ kɔ k'i k'a dɔn kɔnɔ fɛn o fɛn bɛ pan sanfɛ o bɛɛ bɛ yafa deli kɛ muso in ye. Fɛn o fɛn n'o bɛ baji kɔnɔ jɛgɛ banba mali fɛn o fɛn bɛ baji kɔnɔ o bɛɛ bɛ yafa deli kɛ o muso in ye. Mɛlɛkɛ fɛn o fɛn bɛ sankaba la o bɛɛ bɛ yafa deli kɛ o muso in ye. Tile bɛ yafa deli kɛ o muso in ye. Kalo bɛ yafa deli kɛ o muso in ye. Dolo minnu bɛ sanfɛ olu bɛ yafa deli kɛ muso in ye. Madama ni muso in bɛ a furu ka diɲɛ kɔnɔ a tugulen do a furu cɛ kɔ. A ko nka muso o muso n'o de ye a furu kɛ kota ni ka furu kɛ sɔsɔ ka furu kɛ dusu da tasuma na ko Allahu Taala ka danga bɛ o muso in kan ani mɛlɛkɛw bɛɛ ka danga bɛ o muso in kan adamaden ɲuman bɛɛ ka danga bɛ o muso in kan. A ko muso o muso ni e ye baara dɔ de kɛ min bɛ kɛ sababu ye ka i cɛ tɔɔrɔ walima e y'i ɲɛ sisi i cɛ ɲɛkun kilenna la k'a yira la k'a fɔ ko i diminen do k'i k'a dɔn ko e yɛrɛ fɛnɛ bɛ Allahu Taala ka funu ni Ala ka dimi kɔrɔ f'i ka taa waleya dɔ kɛ min bɛ cɛ in layɛlɛ ni ka cɛ jɛn i ma. A ko muso o muso n'a bɔra a cɛ ka du da fɛ ka sɔrɔ a ma kɛ ni cɛ ka jɛn ye ko mɛlɛkɛw de b'a danga f'a ka segin ka na don so kɔnɔ. O de la an ba Aisha radiyallahu anha ale ko a ko ya ma'ashara nisa ya aw muso jamakulu n'a y'a sɔrɔ aw bɛ fɛn dɔn fɛn min bɛ aw ka kabini aw furukɛw ka hakɛ la o kuma ko muso dɔ la kelen kun bɛ kɛ de aw la a b'a yɛrɛ kun fo duguma ni ka gɔngɔn jɔsi ka bɔ a cɛ sen na ni a yɛrɛ tamanda ye. N'i b'a dɔn cɛ ka hakɛ min b'i kan k'i kun bɛ gɔngɔn jɔsi majigin kɔfɛ ka bɔ cɛ sen sanbara la ni tamanda ye. An bɛ Allahu Taala deli